Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali ko kan yebewa bambara kan Mali kura kunafunu kene sigilen bi kunafunu la kumaba ado bena talike nunu de kan farafina dolantamba min bi wele ko Coupe d'Afrique kan samba flani mugani saba o be sena ko rivar jamana kan amino kunafunu lase aw ma bi jamu kan kono Mali finitigu ka kunafoni diso dirpa ye la selu ke bin tenen so mada jona fe ka foko finitigu ka wuli ka jo sera ka ke sababu ye u ka jadi jekluma ma chama ni bone min kera hagelog tesalit o fanfe rola ka fara o fena ka kenya nasira o fe ayira la ka foko sida bana be mɔgɔ ba 10 ani fila ɲɔgɔnna Mali jamana kɔnɔ aka ni mɔgɔ ba kelen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Segu marala Senegal kaw fe kabiri sibiri don u ka jamanatigi Macky Sall ka laselu kɔfɛ ka yira ka fɔ k'u ka jamanatigi sigi kalata min tun kan ka kɛ février kalo tile 25 san 2024 bɔra a dɔgɔkɔrɔ fitnɛ o wulilen do Senegal jamana kan nunu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ni sanga in kɔnɔ Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila Ambalmao anga folini tanimbe au ye alibi ka lase aw ma ka fɔ aw sɔgɔlen do vewa bambara ka Mali kura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ bin tɛnɛ février kalo tile 5 san 2024 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la vewa soba kɔnɔ Washington DC ka lase aw ma o waati kelen na ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Bamakɔ n'a lamini na nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ a y'aw bisimila vewa bambara ka kunnafoniw kɛnɛ kan Farafina ɲɔgɔndanba min bɛ ka kɛ senan dolantan kun ka Côte d'Ivoire jamana kan ni a bɛ wele ko Coupe d'Afrique des Nations CAN san 2023 u bɛ senna ni waati na Côte d'Ivoire jamana kan Chaka Traoré vewa bambara tɔgɔ la ale bɛ kɛnɛ kan a bɛna kunnafoni labanw lase Farafina senantolantan ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko bɛ sabadina n'a bɛ sɛnsɛnna ka se a laban yɔrɔ ma bari a bɛ kun cɛ kari nata février kalo tile 11 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan yan demi-finale ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ sinikɛnɛ araba février kalo tile 7 san 2024 na demi-finale kun fɔlɔ ni nɛgɛ 17 dana gosira Nigeria ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen nɛgɛ ɲɛ 20 o dana mana gosi Côte d'Ivoire ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire de ye Mali labɔ tulon tɔ la quart de finale la buwakɛkaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen Mali bɔlen tulon na Côte d'Ivoire fɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Isufu Kulubali ka fɔ la hakiliyanfan jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan na ne kɔni fɛ donati kɛla hakili de la ani dusu Ivoire ma ballon tan sanga 100 ani sanga 20 ma ballon tan mais olu ka fɛrɛ kun do parce que u b'a dɔn ballon tan jɛ la Mali b'o ɲɛ mais olu fana bɛ se min na o de ye ka ballon tan ka ci coup franc corner nu donc y'o profiter o de fɛ ko ka bi fila bɛɛ don ka bi fila bɛɛ dana o sira de kan mais sena donati la o ye donan to Mali bolo Mali ka donanti mais Mali ka mɔgɔ sen da bɛ se ka ja jɔda la hali n'a sɔrɔ an bi kelen don mais an ka entraîneur fana ne bɛ se ka fɔ a ka fɛrɛ ma ɲɛ a bolo kosɛbɛ ka da kan ne tɛ se ka dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka donanti kɛ a ka maa 10 de bɛ terrain kɔnɔ e ka maa 11 de bɛ yen e ka bi kelen bɛ yen e ka tila ka dɛsɛ k'o tigi da o tigi ka kɛ donanti bɔ kelen ka tila ka filanan don i la donanti bantɔ wara k'a fɔ i ma se ka kuma i ka mɔgɔ fɛ hakiliyan fan fɛ i jɔyɔrɔ dɔgɔya la hali cɛdenw falifali cogoya la fana o de kɛla Mali ka équipe yɛrɛ fiɲɛba ye dusukolo y'o jɛ wa dusukolo de y'o jɛ donanti na n'a hakili parce que a b'o kunna an ma de ka Côte d'Ivoire ci ni niveau na fɔlɔ ne kɔni fɛ a tana kunkolo la kosɛbɛ ka tɛmɛ senna donanti yɛrɛ kan Yakuba Dansoko Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don waati jumɛn Mali na se ka se sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kan senantolantan bunakun kan ne yɛrɛ bolo ni ne kun y'a don bi kun y'a don duman ye Mali ka se ka se sɔrɔ Côte d'Ivoire kan nka n'Ala ma kiti fɛn min na o tɛ kɛ mati yɛrɛ n'i y'a ta ka lajɛ bi an ka bi défaite an yɛrɛ nɔ baba la Mali nɔ b'a la senantolantan bɛ taa dege karamɔgɔ de a fan fila bɛ mun na an b'a ta fɔlɔ dege karamɔgɔ fan fɛ parce que je peux pas comprendre i ka un bibi i ka celu kelen bɛ yen i ka cɛden 11 dafalen don oui n bɛ fɛ k'o de fɔ an ka adversaire bɛ jouer la ni un joueur de moins an ka cɛden 11 dafalen bɛ an ka kelen bɛ an ye penalty sɔrɔ ka jɛ et jusqu'à la 85e minute an bɛ ka jouer kɛ ka an y'u bali u ka se k'u ka football produit mais an bɛ bɔ mun kalama match tɔ man ca i b'i ka ténor de to yen pour empêcher l'équipe ivoirienne d'avancer d'un cran mais an ɲɛ bɛ mun na a y'a ka avant centre minnu kun chargé ka ligne ɲɛfɛla animé a y'u bɛɛ labɔ sisan
on va suivre le jeu parce qu'au même moment, Ivoire on fana ka degara mogo e aga tchejon na yele parce que ballon temps fana ferré di mais aller bina ka ferré de konnana o e bara ere to nogoya Côte d'Ivoire degara mogo bulo ni asla ka sebe égalisation soro kata ni matière banen PPP en 121 minutes la arrêt de jeu ni be wole de sisi barabia abise ka ke ina fo nyina o be sanwere abebe joueur u fana bu ay entraîneur u tafo mais faut joueur u ka yira de ko ballon temps c'est la yoro ma bi mati ko do de kumeke mais adda kunte twana mais ça yoro la wal ante bi akumbe me kala kali tarikula bi fana ku doyi u fana ku se ka do soir comme tugumina tariku kono ni diɲɛ tariku yɛrɛ kɔnɔ farafina ballontan ni diɲɛ ballontan yɛrɛ kɔnɔ parce que kana Côte d'Ivoire min bi ti sanga ni wati kana ti aka kan kɛnɛ kan a ka so ka bali ka taa demi-finale la ka éliminer ka bɔ a ka kan na ka tila ka qualifier kan a yɛrɛ fɛ je pense que occasion tɛna prêter an na min kɔni ka di ka tɛmɛni kan surtout qu'on mène jusqu'à la 89e minute baara kan ka kɛ mun ye sisan e yɛrɛ bolo quoi dans ce coup baaraba de bɛ parce que n y'o fɔ depuis fort longtemps an ka lajɛ an ka équipe nationale kɔnɔna na an ka se ka psychologue dɔ bila ka joueur préparer match kama mɔgɔ min bɛ mɔgɔ dege ka kungolen fan e bɛ se ka nin kɛ bɛ se ka nin kɛ a se b'i ye n'o ye ka mɔgɔ yɛrɛ hakili yɛrɛ baara ka hakiliw labara ka dusukun labara ja du i hakili la ka ja du i kɔnɔ i ka sɔn i ka kɛ taama ka fɔ i bɛ se ka ko kɛ tout à fait k'i hakili k'i ja gɛlɛya ko nataw la donc faut k'o maa de ɲini k'o suganti k'o bila joueurs ni encadrement kɛrɛfɛ tant que o baara ma kɛ tɔ ka jɛn de don sinon k'a fɔ ko Côte d'Ivoire cili Mali fɛ ko ba tɛ o bi an y'a yira k'an bɛ se ballontan na n'u ye an ka denmisɛnninw y'a yira ballontan dɔɔni b'u kɔnɔ mais je pense que la gestion de l'équipe c'est là où Mali pêche là le plus parce que joueurs ils se sont pas rendus compte o k'u tun bɛ ka histoire dɔ de sɛbɛn tariku sɛbɛn voilà donc o tala k'u tɛgɛ dan donc an bɛ occasion wɛrɛ de kɔnɔ tuguni ni Ala y'o yira n na bi ntɛnɛn ni sini tarata kɛra sɛgɛnnafiɲɛbɔdonw ye kani hokumu kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan kani kɛnɛ kan Siyaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA baara ɲɔgɔn rajoso Albayani kan Côte d'Ivoire jamana kan kani hokumu kɔnɔ a kan bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan ni kunɲɔgɔn daminɛ in na Mali finitigiw ka kunnafonidiso DIRPA ye laseli kɛ k'a fɔ ko u ka finitigiw ka wulikajɔ sera ka kɛ sababu ye u ka jadijɛkuluma ma caman ni bɔnɛ min kɛra Hagelog ani Tesalit o fanfɛyɔrɔ la u y'a yira o senfɛ k'a fɔ o waati kelen fɛnɛ na fɛn min ye Menaka mara ye dugudenw kɔni olu datugunen don min bɛ wele ko embargo ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ laminiw kɔnɔna la Menaka yan fanfɛ olu ka bagabagalikanw ye Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase Mali Woromasiri tabaw ka kumada n'o ye DIRPA ye a y'a yira k'a fɔ ko ka sanga u ka lakana baaraw ma ko soldasiw ye wulikajɔw kɛ u kɛlen kɔ ka kunnafoni sanumaw sɔrɔ Tesalit, Hagelog ani Tenzawaten o kɔnɔna na ka bɛn ni kalo in tile 3 ani a tile 4 ma DIRPA ka fɔ la ko banbagaciw tun kɛlen bɛ k'u ka labɛnw sabati ni ka se ka dankari maaw n'u burufɛnw na ko nka u ka laɲiniw ma sabati ko sabula soldasiw tulo dalen ye kunnafoni balolenw kan k'u y'u ka sanfɛ pankuruw ta ni ka susuliw daminɛ ni sigida 3 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sigida minnu yɛrɛ ka surun Algérie dancɛ la ko min ye Tesalitkaw fɛ yen nɔ o kɛɲɛkɛyan fana o kilomɛtiri 75 ko maa dɔw tun bɛ kamiyon 10 bɔɲɔgɔnkɔ la pick-up 3 ani moto 1 k'u tun kɛlen bɛ k'o bɛɛ lajɛlen lamini k'u ye tasuma bɔ ni siganama ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni ka u ka kow ban pewu DIRPA ka fɔ la Tenzawatenkaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ o worojuguyan fana k'u ye dankari banbagaciw dagayɔrɔ dɔ la pick-up 1 ani nijuguwalikɛla maa 7 minnu tun labɛnnen don k'u ye taa tugu olu fɛnɛ na État général major de l'armée ale ko a bɛ hakilisigi ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye u ka lakana baaraw ye ko nato senna yaasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen u ka se ka basigi an ka dɔn k'a fɔ basigi min ye lakana tigilamɔgɔw ka laɲiniba ye nin waati in na nka Menakakaw fɛ yen nɔ olu bɛ welebila la a bɛ waati bɔ sabula banbagaciw kɛlen bɛ k'u ka taama sirabaw tigɛ kabini janvier kalo o tile 10 min yɛrɛ kɛla sababu ye ka taa ni ka segiw gɛlɛya maaw bolo ani ka balo ani furaw olu sɔngɔw yɛlɛ yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ye wele bila Sidi Barka ma Menaka société civile ɲɛmaa don a ka fɔ la ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka latigɛ lakana tigilamaaw fɛ Menaka société civile a jɛkulu wɛrɛw fo ka taa se a funakɛniw ma ko ni tile 2 in na bɛɛ ko Menaka dugudenw bɛna lafiya sɔrɔ
Mariam Kuyati ka laseli kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Kɛnɛya ko nasiraw fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko a ka ca ni mɔgɔ ba 12 ye minnu bɛɛ lajɛlen ni sida bana bɛ u la Mali jamana kɔnɔ. O makofɔlen ninnu na k'a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye minnu bɛɛ bɛ Segu o mara kɔnɔna la. A yirala o senfɛ k'a fɔ ko wulikajɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ senna walasa ko ka se ka joli sɛgɛsɛgɛw kɛ hali bi. O de nɔgɔni fɛ VOA ka kunnafoni dila min bɛ Segu n'o ye Jeni Albert ye. Ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a kuɲɛ kan. A ka kunnafoni labanw senfɛ ye kuma di Dr Ishaka Mumin Kone ma. Ale ye sida bana sɛgɛsɛgɛlikɛla o cakɛda so ka secrétaire général ye. U ka laseliw lamɛn. Sida bana walankatalen no kosɛbɛ Segu. Cakɛda min bɛ wele ko secrétariat exécutif du Haut Conseil national de lutte contre le sida. Olu ye barolasigi kɛ Segu yan ka sanga ni sida bana o kɛlɛli ye. Dr Ishaka Mumuni Kone, ale ye secrétaire exécutif ye min bɛ Haut Conseil national de lutte contre le sida la. A bɛ kuma an ye sida bɛ lahala min na Mali kɔnɔ ani Segu. Segu yan a yirala k'a fɔ sida bɛ maa ba 4 ani 117. Denmisɛnnin min sɔrɔ a ka ca ni denmisɛnnin 100 o sida kɛra mɔgɔ minnu sata ye o fana cayala Segu. Mali bɛ la bakuruba la sida bana bɛ maa ba 100 ani maa ba donc sida bana b'o de la. Mali bɛɛ kɔnɔna na den bange kura minnu ye sida bana y'o sɔrɔ a ka ca ni 1000 ani 500 ɲɔgɔn ye. Segu yan nɔ maa 100 ani maa 20 ani dɔɔni. 2022 kɔni sida bana ye maa ba 6 ani 200 a y'o de Segu yan kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ye maa ba 1 ani a kunkanfɛn a y'o de minɛ Segu yan 2022 la. Sida bana ka ca sifin kunda Nuhu Mariko ale ye sifin ye min b'a hakilina di an ma. Sida tiɲɛ don fɛn jumɛn de bɛ se k'an ta ka sida ma o de ye k'i yɛrɛ protéger k'i kɛrɛfɛmɔgɔw fana protéger. Sida bana kɛlɛli ye jɔsen 2 ye kunbɛli ani furakɛli ye. Dr Mama Traoré ale ye dɔgɔtɔrɔ ye min bɛ ONG wale la. Sida banakisɛ kunbɛli bi volet belebelebaw de bɛ minnu bɛ an permettre ka sida banakisɛ kunbɛn. O volet belebeleba dɔ ye joli sɛgɛsɛgɛ jolita kɔfɛ ni banakisɛ bɛ mɔgɔ minnu na fura ka di olu ma n'olu y'u ka fura ta tacogo ɲuman na ka se kalo 3 kalo 6 ninnu ma dɔrɔn banakisɛ tɛ y'o joli la. En plus de ça également u tɛ se ka bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ la bilen. Donc o ye kunbɛli minɛn dɔ y'an bolo bi. Bana kunbɛ ka fisa bana fura. Dr Mama Traoré ale bɛ kuma an ye furakɛli cogoyaw kan. Furakɛli nasira ye bi an bɛ yɔrɔ min na o ye belebeleba kelen de ye. Ni bana yela mɔgɔ min na an b'a ka jolitaw kɛ fu. T'a sɔrɔ a jolita dɔw wari bɛ taa 7,000 8,000 10,000 mais jamana b'a ta fu. Mais en plus de ça également ka fura d'i ma fu. A furakɛli ka nɔgɔ bi kosɛbɛ. E joli mana ta i joli ni min bɛ taa o de bɛ d'i ma. Tant que i b'a la ka furakɛli fɛnɛ kɛ i bɛ kɛnɛya. I b'i ka furu kɛ i b'i ka denw sɔrɔ i b'i ka baara kɛ a t'i bali foyi la. Nin cɛlaka min ni sirabana kɛra garisɛgɛ ye n'an b'a tɔgɔ to dugu la ale bɛ sariya dɔw kɛ. Le virus en 2004. Ne ye sida banakisɛ sɔrɔ san 2004 a y'a sɔrɔ n bi furu la den kelen bɛ n bolo n fari tun bɛ kalaya n kan kosɛbɛ n taala joli sɛgɛsɛgɛ kɛ u y'a jira k'a fɔ ko sida banakisɛ bɛ na n segilen ka taa so n y'a fɔ muso ɲɛna a ma nɔgɔya n ye n ka fura kɛ a cogo la an bɛ don min ko bi bana in ma se sɔrɔ ne kan alihamudulila foyi tɛ ne na. Mali jamana ani baɲumankɛw olu ye fɛɛrɛ caman bila sen kan sida bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna la. Dr Ishaka Mumuni Kone, Haut Conseil national de lutte contre le sida secrétaire exécutif. Fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min o ye mɔgɔw kunnafoni de u lana joli sɛgɛsɛgɛ. Fɛɛrɛ filanan ye min o de ye u bila fura kan. Ni u bilala fura kan n'u hali ye kalo 3 ka taa se kalo 6 ma n'u ye fura ta ka ɲɛ u tɛ se ka yɛlɛma bilen. Wa u bɛ se u ka adamadenya bɛɛ kɛ ni sida bana ye n'u bɛ fura kan. Fɛɛrɛ minnu fɔra bɛɛ k'i jija ka o fɛɛrɛw matarafa waasa ka dan sigi sida bana kɛlɛli la. Jeni Albert, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Ayiwa an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi ka lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini o ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye walima a bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Congo Brazzaville kaw fɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma lajɛrɛba dɔ kurubon karila u ka jamana faba kɔnɔ n'o ye Brazzaville ye min kɛra farafina tɔnba fɛ n'o ye Union Africaine ye a lajɛrɛ kun bɛ tali kɛ min kan o de ye k'a fɔ ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ bɛnkan sɔrɔli teliman siraw la walasa ka se ka fitinɛ min binnen don Libi jamana kan kabiri u ka jamanatigi sigi ni u ka fanga dafiri min kɛra san 2011 waati u bɛ se ka ban cogo min na min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ladira AFP ale ka kunnafoni di so fɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Senegal
bawo kabri kunɲɔgɔn laban in na jamanatigi Macky Sall ale ye laseliw kɛ laseli min senfɛ a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamanatigi sigi kalata min tun kan ka kɛ février kalo san 25 san 2024 ko o bɔra dɔgɔkɔrɔ ka taa o waati ma ka se sisan ma fitinɛ kɔni donnen don Senegal jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔ n'o ye Dakar ye ani ka fara u ka marabolo camanw kan VOA ka laselikɛla Nama Jara ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati in na an bɛna lamɛn a bɛna kunnafoniw a kunkun n'a ɲɛɲɛ di an ma Nama Inula ibisimila Mariam Inula VOA Bambara lamɛnbagaw na kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni Inula i y'a fɔ i ka kumaw kɔnɔ Senegal jamanakuntigi Macky Sall ka ŋaniya in n'o ye février kalo tile 25 jamanakuntigi kalata ba ma a ka wote baaraw bɛ sen na nin waati na wasaden bolo la kabini nege kaɲa 11 waati n'o ye 11 ye nka fɔɲɔgɔnkoba de kɛra wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ bawo fanga sina wasadenw u y'a jira ko sariya sɔsɔra a kɔnɔ ko wasaden bolo sariya kɔnɔ k'u tun ka kan k'u ladɔnniya fɔlɔ de yan'u ka wele k'a fɔ k'u kana kalata wasaden bolo la nka fanga ciden n'o ye rapporteur général ye n'a wasadenw ko nin ye kɔrɔtɔ ko de ye ka kan wote ka kɛ ni jamanakuntigi y'a laɲini wasaden bolo fɛ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na fanga sina mɔgɔw y'a jira fana ko a kɛra cogo cogo jamanakuntigi kalata yi man kan ka ba ma février kalo tile 25 la bawo sariya ma jamanakuntigi Macky Sall ɲamariya ka kalata yi ba ma i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na komi e yɛrɛ magana la i ka kuma kɔnɔna na a ka kunnafoniw kɔnɔ fɔɲɔgɔnko de tun kɛra wasadenw ni sariya sunba cɛ Karim Wade ka cɛboya senbentiya baliyali la bawo ko double nationalité b'a bolo k'a sɔrɔ muso min tɔgɔ Rose Wardini double nationalité b'ale fana bolo nka ale ka cɛboya senbentiyara sariya sunba fɛ o kama Karim Wade jamanakuntigi kɔrɔ Abdoulaye Wade Benke ka politiki tɔn mɔgɔw ye sosoli sɛbɛn bila wasaden bolo la walasa wasadenw ka wote kɛ jamanakuntigi kalata ka makɛ fo kalo 6 la n'a bɛ bɛn utu kalo tile 25 nata la n'o bɛ kɛ sababu ye Karim Wade fana bɛ se ka kɛ cɛbo ye cogo min na kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na an bɛ waati min na wasaden bolo la nka a bunnen don nin wagati in na bawo tumaw dɔw la wasadenw tun bɛ ɲini kana ɲɔgɔn bugɔ wasaden bolo la ayiwa Nama Jara u ni ɲɔgɔn cɛ an bɔra k'a ye kunu jabaranisow caman kan nisɔngoya girinkajɔ tun bɛ sen na Dakar o senfɛ fɛn min ye cɛbɔ dɔw ye i n'a fɔ jamanatigi dankankɔrɔ n'o ye Aminata Touré ani ka fara cɛbɔ wɛrɛw kan finitigiw ye tigɛ kɛ olu la ni waati in na olu ka lahalayaw bɛ cogo di Dakar o ye tiɲɛ bawo kabini jamanakuntigi y'a fɔ ko kalata yi bɔra ma a y'a sɔrɔ déjà o su in de la minuit waati ka ɲini kan ka daminɛ n'o ye campagne électorale ye o kama fanga sinaw fana ye layidu ta jamanadenw ye k'a kɛra cogo o cogo n'u fana b'u ka campagne daminɛ kari tɛmɛnen n'o ye kunu ye o kama u ye ɲɔgɔn sɔrɔ siraba da la u bɛ yɔrɔ min wele ko VDN Mermoz kin kɔnɔ o kɔnɔna de la sa polisiw fana nana ka na bi u ka ye ka grenade lacrymogène ci u la hali cɛbɔ min tɔgɔ Khalifa Sall ani Aliou Ngouille olu yɛrɛ tun y'a fɔ k'a fɔ olu tɛ fɛn fɔ fɔlɔ fo ni wasaden bolo ye ko in sɛnbɛntiya tuma min olu fana bɛ wuli ka wulikajɔw u daminɛ o kɔnɔna de la sa kunu mɔgɔ kɛmɛw de bɔra Dakar ani mara caman kɔnɔ u nisɔngoya jira o kɔnɔna de la sa i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'o ye marajɛkulu ɲɛmakɔrɔ ye n'o ye Aminata Mimi Touré ale minɛna nka o yɔrɔnin bɛ a tilala ka bila sufɛla fɛ o kɔfɛ télévision min fana tɔgɔ Wolf TV a ka signali tigɛra kunu ka to wulikajɔ yi jaw boli kɔnɔna na bawo marabagaw y'a jira k'a fɔ k'a ye ja minnu labɔ donc o bɛ na ni fitinɛ jamana kɔnɔ o kama u ye télévision yi u y'a ka signali tigɛ nin y'a siɲɛ naaninan yɛrɛ de ye u bɛ ka o télévision yi n'o ye Wolf TV ye u bɛ ka signali tigɛ ni wulikajɔw kosɔn o kama n'o ye kunnafonidilaw fana ka lafasali tɔn i n'a fɔ Senpix Night Cap u y'u nisɔngoya jira k'a fɔ marabagaw ye min kɛ a man kan ko kunnafonidilaw don u b'u ka baara kɛ a ɲɛma a man kan u b'u ka signali tigɛ nka an bɛ waati min min ye bi sɔgɔma fana bi tɛnɛn sɔgɔma min ye telefɔni fana ka internet données mobile ye marabagaw y'o tigɛ k'a fɔ n'u ma tigɛ ni wulikajɔw kɛra mɔgɔw bɛ message c'u ma ka ɲɔgɔn wele wulikajɔw la donc o fana bɛ na ni fitina ye o données mobile fana tigɛlen don an bɛ wagati min na internet tɛ marché jagokɛlaw fana y'u nisɔngoya jira o la kuma laban na i bɛ se ka mun fɔ an ye fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko ani a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn olu ka lahalaya kan Dakuruya Nabadɔ kuma kelen de b'olu da bawo a n'a jɛɲɔgɔnw y'a jira k'a fɔ a kɛra cogo o cogo
ni avril kalo tile fila sera n'o ye 2 avril ye jamana kuntigi Macky Sall olu t'a dɔn jamana kuntigi Sénégal tuguni donc sisan an bɛ waati min na u k'olu kɔni bɛ taa n'u ka kalata ye olu bɛ taa n'u ka kaɲini ye n'o ye campagne électorale ye foyi tɛ se k'o bali n'a ka di jamana kuntigi ye n'a ka di marabagaw ye u ka lakanatigiw labɔ min ka d'u ye olu kɔni u bɛ t'olu ka campagne ye o diyara n ye nin tun ye VOA Bambara ka lasilikɛla Naman Jara ka laseliw ye ka bɔ Dakar ka tɛmɛni ni lahalaya kelen ye min bɛ tali kɛ Sénégal jamanatigisi kalata u bɔli ma dɔgɔkɔrɔ min tun kan ka kɛ février kalo tile 25 san 2024 VOA Bambara tɔgɔla Moribo Dambele ka sɛgɛsɛgɛli sera ma a ye kuma di Dr Ali Tunkara ma politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla do ka bɔ Bamako an k'ale ka hakilinaw lamɛn kan. Jamana ɲɛmaa Macky Sall a ka wulikajɔ laban ninnu o kun kɛra fɛn ye min balala maaw la siga kun kelen tuma waati a ma ko waati kana a b'a dɔgɔkɔrɔ k'a tɔ to dɔgɔkun damadɔ o kɛra fɛn ye bi min bɛ bɛɛ nɛn kan Sénégal fo ka taa se Sénégal kɔfɛlaw ma. CEDEAO ani jamana minnu bɛ yen n'u bɛ bɛɛjɛ fanga kɔkɔrɔma don u ye mun de fɔ. CEDEAO président Macky Sall kumalen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko a ye fɛn kɛ min ye hali n'u m'a fɔ ko n ye kangaru da k'a fɔ ko a k'i jija cogo bɛɛ la a ka kalafiliw dɔgɔkɔrɔw boloda a ka feere fana kɛ Sénégal maa man b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye kalafili na o bɛɛ ka se k'a yɛrɛ ye a kɔnɔna la n'i ye CEDEAO ka gafe in ta i tɛ fan siya kɔnɔ min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka nisɔngoya yira fo ka taa se pɛnpɛnni ma walima ɲangili ma Sénégal kɔnɔna o kuma t'a kɔnɔ n'i ye Sénégal sariya sunba yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ma yamaruya walima kalifa jamana ɲɛmaa bolo ka se ka kalafiliw b'a dɔgɔkɔrɔ nin cogoya in na nka CEDEAO ma mun sɔnni da o kan kosɛbɛ nin ye CEDEAO ka gɛlɛyaba dɔ ye fɛn min ye politiko taabolo ye fɛn min ye mara kun n'a fɔ gouvernement ko tiɲɛni yɛrɛ la CEDEAO tɛ ka se ka jamanaw bɛɛ gosi bere kelen na Faransi y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a b'a ɲini jamana ɲɛmaa Macky Sall fɛ teliyala a ka kalafili boloda ani cɛbɔw minnu b'a fɛ ka taa kalafili ka kɛ kalafili cɛbɔw ye o fɛ kelen fana n'a ye Faransi ka laadakuraw la a bɛ sariya sɔsɔ kɔn cogo min a m'a kɔn o cogoya la a bɛ kangari gɛlɛn min da a ka jamana maralen kow ye a m'o kangari da nin bɛɛ bɛ a to a ka gɛlɛn maaw da ka se ka laminɛ k'a fɔ ko CEDEAO ye tɔɲɔtɔ min a tilennen bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye? An y'a ye teliyala fanga sinaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min fo ka taa se sifin dɔw wulila ka kare kɔnɔlaw bɔlɔnkɔnɔlaw minɛ a bɛ se ka sigi ni kasaraw ye don nataw la Sénégali duguba kɔnɔlaw la bɔlɔlɔw jamana marabagaw ye olu tɛ olu sɔrɔ man di telefɔni taabolo fɛ kɔlɔlɔ min b'a la maa min bɛ kɛ cɛbɔw ye u b'a fɔ kalafili kɛra ɲagami fɛn ye sabu a bɔcogoya a dɔgɔkɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ŋaniya min bɛ marabagaw la bi o tɛ ŋaniya ɲuman ye o kɔrɔ k'a fɔ ko ni kalafili hali kalafili kɛra ni mankanw bɔra ko a mankan bali mɔgɔ la Sahel jamanaw CEDEAO ye a nɛgɛ sababu ye ka ko nɛgɛbɔ kosɛbɛ jamanadenw caman na. Danfara jumɛn bɛ saridasiw ka fanga dafirili ani kalafili labɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a sɔrɔ jama kɛ n'a ye. N'i y'a ta sariya ka dɔnniw fɛ a kɛra Mali sariya a kɛra Sénégal ta ye i b'a ye k'a fɔ ko danfara t'a cɛ nka n'i ye CEDEAO ka tɔnba ta maa min ye fanga daraki ni marifa ye k'u bɛɛ ka gosi bere kelen na mɛ i b'a ye kuma ni kuma n'u CEDEAO ka ma hakili carilen min bɛ n'u y'a kumaden bila kumaw la don o kuma o kuma i b'a ye jamana ɲɛmaa 4-5 ɲɔgɔn u b'a sama ka b'a la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ni fanga dafiri da ɲɔgɔn kɔrɔ sabu min kun kan ka fɔ ni fanga dafiri de da ɲɔgɔn kɔrɔ o sɛbɛnnen ma sabati CEDEAO bɛnkanw la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ameriki jamana kan ya wasadenw ka wulikajɔ min ni o kɛra ni u ka ɲɔgɔn ye jalatigɛliw ye kalata senfɛ sera ka bɛnkan dɔ sɔrɔ nafolo min ni o tun ka kan ka labila n'a bɛ bɛn dollar wari miliyari 18 ma u ka labila ka di Ameriki jamana ma joona walasa ko ka se ka dɛmɛ don Ukraine jamana ani Ameriki ka dancɛkow ma ka taa Mexique o fanfɛ yɔrɔw la Moribo Dambele. Ni nafolo kasabin dollar miliyari 60 o kan ka kɛ dɛmɛ ka di Ukraine ma miliyari 14 o kan ka di Bani Israɛla ma u kan ka nafolo dɔ fana don jamana ka foroba lakanako la ani ka dɛmɛ lase adamadenya tɔpɔtɔli ko ma kɛrɛnkɛrɛnlen ani fana ka dɛmɛ lase dunan minnu firilen no Ameriki worodugu yanfan kan n'u bɛ danbɔ ni Mexique o kɔfɛ dollar miliyari 10 ale fana kan ka bila adamadenya tɔpɔtɔli kan ka ɲɛsin Ukraine Israel ani Gaza ani yɔrɔ wɛrɛw fana ni nafolo in a ye miliyari 20 o de labɛn Ameriki jamana ka dunanw ka doli ni bɔli o sariya
o lawaleyali fɛnɛ kan yaasa ka se ka mɔgɔ caaman de don baara la minnu bena se ka yɛrɛ kalifali olu laɲini minnu bɛ kɛ dunanw fɛ k'olu baaraw kɛ teliya la ka larawulikɛla caaman de fɛnɛ ta minnu bɛ bila Ameriki jamana dancɛ la ani dunan minnu firilen don jamana kan dan ka se ka siri olu donni la ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye u ka ni sɛbɛnfura min be yen n'u be fɛ ka kɛ sariya ye ale be fɛ ka dɛmɛ lase fɛnɛ Bani Israɛla ma ani ka dɛmɛ lase Azi ale Pasifiki yanfan ma ani adamadenyaw ani minnu Gaza kɛlɛlabolilaw ka dɛmɛ lase o fɛnɛ ma hali n'a sɔrɔ Biden ye baara kɛ kosɛbɛ yaasa ni bɛnkan bɛ se ka bila sen kan ni républicains ani démocrates ye Sénat kɔnɔna la a tali ka kɛ sariya ye kɔni a bɛ sɔn ka gɛlɛya walima an bɛ se k'a fɔ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Segukaw ka fɛrɛkɛnɛba min bɛ wele ko Festival sur le Niger o ta ko mugana o kurubon karilen kɔfɛ kun cɛra kunu kari wulada fɛ Segukaw fɛ VOA ka laselilikɛla Muktar Bari ani ka se kunnafonidila Binabe Denama olu ma fila ye wulikajɔw kɛ ka ɲininkali minnu sɔrɔ a kuɲɛ kan an k'o lamɛn. Festival sur le Niger walima Segu Art ale tago mugana kun cɛra ni dimanche doyen na balanzan faba kɔnɔ ɲinata dɔnkilidala caman bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafina jamana caman kɔnɔna na ka se nin kɛnɛ kan Madu Gindo n'a bɛ wele ko Madu Jembe ka bɔ groupe Kanaga de Mopti kɔnɔna na Mopti ale min yɛrɛ du welelen ɲinata kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan parce que nin festival nin y'an ta de nin y'an ta ye an ta ye min ye n'an m'an cɛsiri o la foyi tɛ ɲɛnabɔ c'est vrai festival bɛ kɛ Segu yan mais aw k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛɛ de bɛ dɔ sɔrɔ festival in na farafina bɛɛ de bɛ dɔ sɔrɔ festival in na. Ni y'a san 20 ye ni festival in kɛlen don ka Segu kɛ Segu ni dɔnko dugu ye Cheikh Tidiane Seck ale ye ni festival in denfa ye kabini a sigira sen kan don min na fo ka na bila bi la. Ni koba de komi i bɛna an sinsin y'a faamu mɔgɔ hakɛ min bɔra ni tile saba in kɔnɔ bɛɛ y'a ye donc n'a b'o dɔn ka ban a b'a dɔn ka fɔ ni a denfaya bɛ ne bolo a san 20 de ye nin nka nin bɛ komi n'a sɔrɔ tile 20 don yaba fɛn caman b'a kan fɛn caman bɛ nalen fana. ɲinan waati dɔw kɛra jama kun ma caya kosɛbɛ ka sababu kɛ farafina dolanci min bɛ sen na kɔrɔwarikaw fɛ ni Mali yɛrɛ tun sen b'a la san nataw la maa minnu nana ni festival kɛnɛ kan u caman kan ye laɲini kɛ i n'a fɔ Amadu Umar Tal Abdoulaye Traoré ka bɔ Marakala. Sa natola me faire ça au de faire organisation fangaka surtout ka festival bo CMDT cours ni ga elema badala comme d'habitude puisque on délimé au festival de la première édition kata sefu yoni crise ga damine ka bo badala kanana yano bon ne ragal la yini rere sangore amogo bi artiste chama de la va faire artiste monumbe ni no amu ye tele la ndaro nga fa nyere bu ye chuga mina ni se ko nana no be ke kuna wolo ama ba fo munu yere bi mo ni soja comédien ba munu me koka. Festival sur le Niger ale kun cɛra ni Cheikh Tidiane Seck n'ale ni festival in denfa ye ale ka concert ye badala an b'a fɔ ala ka san 25 ta yira an na ni ala sɔnna. Moktar Bari Binabe Dena Segu VOA Bambara. ayiwa an balimaw ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna Segukaw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Hélène bolo jamukan lasiraw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.